Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. San 2026 o ɔgɔbanya a baaraw kurumbo karila an ka jamana kɔnɔna na maaw bɔra jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni kana u sen don nin kɛnɛ in na ana kuma kan bidongbari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen waasa ka se ka kunnafoni kolon kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ fondation Twendi maaw u ye kunnafoni di baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ni k'u kalan kunnafoni ale di cogo ɲuman na ninnu de ye dɔnnibaru kunnafoni na bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen ka aw bisimila aw ka dɔnnibaru kɛnɛ kanana. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na ɔgɔbanya a tako 11 na baaraw kurumbo karila tɛnɛndo janvier kalo tile 26 a baaraw kan ka kuncɛ février kalo tile gale san 2026 nin ye ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba ye waasa ka se ka dɔgɔnɔw olu ka seko ani dɔnko jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka kumaɲɔgɔnya kɔni boloda an ka jamana sigibagaw ni ɲɔgɔn cɛ an facɛnw ka se ka o kɔni tanga bawuse min taara ɲinɛnta in na o de ye ka se ka faso maliba an ka se ko dɔnko ko yanga ni ka kumaɲɔgɔnya ka o jirɔja waasa jamana in a bɛ se ka yiriwa badabada sɔrɔ cogoya min na kɛɲinɛnta in a bonya n'a karama o tara ni k'a di bozow mɔ waasa an ka se ka faamuya sɔrɔ nin kɛnɛ kana na an ka jɛ ni ka adenye Togo lamɛn ni ale y'a ko labɛn jɛkulu maa ɲɛmaa ye. An y'a daminɛ 2015 an taara ka taa Mopti ka taa Bayangara ka taa fo Tombouctou ka taa se fo Gao an y'a jateminɛ ni yɔrɔ kɔrɔnfɛ ni camancɛ la tiɲɛ yɛrɛ la degunba tun bɛ bolola baarakɛlaw kan seko ni dɔnko mɔgɔw u tun bɛ finiw dilan u tun bɛ fɛn caman dilan a feere yɔrɔ tun ka gɛlɛn o tun ye fɔlɔ ye filanan fɛnɛ an tun y'a jateminɛ ko fɔlɔ mɔgɔ minnu sigilen don sigi b'u u ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka di u ni ɲɔgɔn cɛ furugufurugu komansera ka na don u ni ɲɔgɔn cɛ an ko o ko la sa an tɛ se ka sigi an bɛ se ka mun kɛ an bɛ se ka kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ mun na bolola baarakɛlaw dɔnko ni seko ni dɔnko mɔgɔtigilamɔgɔw n'u ye finiw ni an ka fɛnw dilan yan a feere yɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na o tun ye hakilina fɔlɔ ye filanan fana an y'a jateminɛ kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ cogo di mali siyaw bɛ an bɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo di donc festival hakilina nana ten o de y'a to i ɲɛ b'a a cogoya saba bɛɛ la farikolo ɲɛnajɛ b'a la feere b'a la hakilijagabɔ b'a la sigikafɔ b'a la n'i y'a jateminɛ nin y'a sigiko 11nan ye a sigiko 10 fɔlɔ an tun ye thème minnu ta n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ɲinan an y'o de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ thème kuruba kelen ye mali seko ni dɔnko hakilijagabɔ badabada muɲuli ani sigikafɔ olu saba bɛ se ka kɛ cogo di ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ mali ɲɛtaga sababu ye an ye sigikafɔ kɛ o kumaw kan n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ mun ma festival vert kuranko ka gɛlɛn tajiko ka gɛlɛn an kɔni y'an wasa don ɲina énergie solaire de la panneau solaire de kɛlen don ka site in bɛɛ ta su ani dɔgɔkun mumɛ o ye ko kura fɔlɔ ye ko kura filanan san o san an bɛ kurunboli kɛ nka olu kurunboli to ye fitinin ɲina jumadon n'ala sɔnna ma an bɛ kurunboliba kɛ bada la yan bozow an denw bɛna na an na kurunboliba kɛ dɔgɔnɔ siyɛnta fɛnɛ bɛ yen nɔ ɲina siya bɛɛ y'i tɔgɔ sɛbɛn a la bɛɛ kɛlɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn a la an ye siyɛntala 246 olu ye siyɛnta kun fɔlɔ kɛ 20 janvier o cɛla sa champion 12 min tora olu de bɛna siyɛnta kɛ alamisa don yan kɛnɛ kan n'i y'o fɛnɛ bɔ a la kɛnɛya tigilamɔgɔw y'an dɛmɛ kosɛbɛ ɲina kɛnɛya tigilamɔgɔw an ka ministère ni an ka baarakɛɲɔgɔnw caman nana mali dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ nana u seko jira dépistage kɛra cancer de la prostate cancer du col de l'utérus cancer du sein diabète tension o bɛɛ dépistage an y'o bɛɛ kɛ bi a kɛra sini a bɛ kɛ sinikɛnɛ fɛnɛ a bɛ kɛ ko kura wɛrɛw fɛnɛ b'a la sigikafɔ mun an tun b'a kɛ tile labanw na zena an y'a daminɛ kabi tɛnɛndon an ye sigikafɔw daminɛ hakilijagabɔw bɛ yen fasodenw yɛrɛ hakilina ye mun ye gɛlɛya min b'an kan a bɛ bɔ cogo di an kan badabada muɲuli o jɔyɔrɔ ye jumɛn ye a bɛ fanga bɛ don o bɛ don ba la cogo di an b'o kuma ɲɔgɔnya de la denmisɛnninw ka baara employabilité a bɛ kɛ cogo di o kuma ɲɔgɔnyaw de bɛ don ko don tɛnɛndon fo dimanche olu ye ko kura damadamani an ye mun fara ɲinanta kan mali bɛɛ aw ni ce u ni baraji an bɛ bɛɛ deli u ka na fara an kan hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan siya bɛɛ bɛ yan dɔgɔnɔ dɔrɔn tɛ dɛ i ɲɛ b'a la suraka fɔli bɛ yen bozo fɔli bɛ yen mɔni bɛ yen kurunboli bɛ yen dɔgɔnɔ kɔni
kurumoli la yɔrɔ an t'o la wala a Mali bɛɛ de bɛ wa bɛɛ welelen don bɛɛ ka na an ka se ka seko ni dɔnko mɔgɔ so dɔn jiri dɔn yɛrɛ dɔn de ɲɔgɔn tɛ n'i ba n'i sugu la i bɛ kɛ sugu wɛrɛ ye bozow kɔni tali san o san an tun bɛ siya dɔ ta komi olu ka faamuyali man teli kosɛbɛ an ko sisan kɔni u ka tɔw lajɛ fɔlɔ n'u nana tɔw bɛ k'a kɛ cogo min na san 1 san 2 fo san 7 n ko aw y'a ye u k'u y'a ye n ko bɔn ɲinanta aw bɛ se ka na k'u bɛ se ka na o de la sa komi u ye caman ye ayiwa an b'u hakili dayɛlɛ ni ɲinanta ye an bɛ tile min na o ye bɔlɔlɔ tile ye hukumu kɔnɔna na maa bɛɛ lajɛlen b'a la ka yɛlɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ni ka kunnafoni cari cogoya min ka di u ye o de la jamanadenw yɛrɛ t'a dɔn kunnafoni jumɛn ye tiɲɛ jumɛn ye nkalon ye ka maaw kɔni ga u kamanana waasa ka se ka o kɛlɛ min ye fondation Tuyindi maaw u ye lakɔgɔli kɔni bolo da min baaraw daminɛna janvier kalo tile 22 san 2026 hôtel Maïva la ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kunnafoni di baara ma ani jamanadenw ka lafasa jɛkulu société civile maaw waasa ka se ka u kalan kunnafoni ale di cogo ɲuman na a kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ni a bɛ sifinnakaw kɔni kalan faseden ɲumanya ani wulikajɔ ni cɛsiri ni ka u kibaruya janvier kalo tile 21 ka taa bila a tile 23 la PNUD Mali maaw olu kɔni ye sigi kɛ sigi min ni o kɔni sinsinna u ka baara bolodalen min kɔni bolodalen don san 2027 ka taa bila san 2031 kɔni cɛ ka se ka fɛsɛfɛsɛliw kɔni kɛ u kan ka ɲɛsin baara minnu ma fɔlɔ ka olu kɔni woloma ka bɔ tɔw la waasa u kɛn bɛ ka laɲini minnu kɛ u ka se ka o laɲiniw kɔni jaabi ɲumanw sɔrɔ ni ka se ka ɲɛta kɔni sabati u ka nin sigi senfɛ u sera ka a ye ka woloma k'a ye k'a fɔ u kan ka ɲɛsin maa minnu ma u ye olu kɔni dɔn ni ka se ka fɛn min ye u ka wulikajɔ ka nafolomugu kɔni ɲini ni ka a fara u bolodala waasa u ka baara in bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na projet min ni ale bɛ wulikajɔ kɛ an ka jamana kɔnɔna na waasa ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la jamana in kɔrɔnfɛla n'a cɛmancɛ bolo a n'a a kɛɲɛkɛyanfan kɔni fɛ ni a musaka kɔni bɔlen don Japon ale gouvernement maaw kɔni kunna ni a b'a la ka lawaleya OIM maaw kɔni fɛ o projet belebeleba in hukumu kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ ni ka min ye dɛmɛ ka o lase Mopti cercle maa 63 ma minnu kɔni ye maa ye maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔw la ani u jatigiw olu bɛɛ lajɛlen de ye nin donbolo in kɔni sɔrɔ a bɛ tali kɛ min ye baara minɛ min ni o b'a to maa bɛ se ka kuran kɔni sɔrɔ ni tile kɔni sababuya ye fɔ ka taa se bagan mara ale suguya bɛɛ lajɛlen kɔni ma ani bayɛlɛmali minɛnw o bɛɛ lajɛlen dira ni maa ninnu kɔni ma kalo 1 lagɔgɔli kɔni kɔfɛ laɲini ye mun ye ka se ka u dɛmɛ u ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ka se ka u yɛrɛw kɔni ta u kana siri maa wɛrɛw kɔni na Mali ani Luxembourg olu kurawuruji u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u ka sigi min ni u kɔni ye hakili kɔni jagabɔ u ka san tɛmɛnen ale baara kelen kɔni kan a kɛnɛ ɲɛmaya dira Mali kurawuruji ma ɲɛma ni o ye Nuhu Mayiga kɔni ma fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin sigi kɔni senfɛ u sera ka u ka san tɛmɛnen baara kelenw ka se ka olu kɔni woloma ni ka jɛ ka san nata ka se ka o baaraw kɔni boloda ni kulu fila in u ka bolodi ɲɔgɔn ma a yera k'a fɔ ko nafa caman kɔni sɔrɔla a la bari sabu u ye dɛmɛ don dɛsɛbaatɔ caman kɔni mɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 14 ale kɔni wulikajɔ kɔni kɔfɛ fɛn min ye ko jaabiw sɔrɔla jaabi min ni o kɔni bɛ nimisiwasa kɔni kɛ bari sabu maa minnu mago bɛ dɛmɛ la jɔnjɔn ko o tigilamaaw de kɔni dɛmɛna u ka wulikajɔ kɔni hukumu kɔnɔna na o de la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni kurawuruji fila in u kɔni ye a jira k'a fɔ ko hali sisan u bɛna dɔ fara u ka wulikajɔw kɔni kan waasa ka se ka buna adamadenya dɛmɛ k'a lase maaw ma maa minnu na a ka kan an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o o daminɛ République démocratique du Congo la n'i y'a ta k'a lajɛ ko an bɛ waati min na ko sisan ko buna adamadenya ko o degunba de bɛ nin jamana in kɔni kɔnɔ k'a sababuya kɛ maa miliyɔn caman ko olu de kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la kɔngɔ ni minɔgɔ ani lakanabaliya kɛlen don ka maa minnu ka u tɔɔrɔ ni k'u degun o de la buna adamadenya dɛmɛ cakɛdaw olu caman kɔni ye welewelemada kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ko nafolomugu min kan ka ni maa ninnu kɔni dɛmɛ o bɛ taa dolari wari miliyari 2 n'a kunkanfɛn na waasa ka se ka dɛmɛ don maa miliyɔn 11 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni ni u jigi warolen don nin waati in na
an bi taa Ukraine ale kibaraw la diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ko wuli ka jɔ o de ka kɛ ni ka dɛmɛ don Ukraine jamana kɔni ma buna adamadenya nasira kɔni fɛ bari sabu ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ukraine ko a jamana fan caman bɛ minnu cira bɔgɔbɔgɔ minnu kan ka jɔ ko kura o de la min ye ONU ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko jamanaden kan nabilalen ni o ye civiliw ye ko olu kɔni mako bɛ dɛmɛ la nin waati in na ko hali n'a y'a sɔrɔ Ukraine kɛlɛ a kɔni mɛnna senna. Jɛrɛba min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ buna adamadenya ale kɔni dɛmɛ hukumu kɔnɔna na san 2026 ale ta kɔni bolo dalen don Genève kaw kɔni fɛ yen nɔ min ye février kalo tile 26 ka taa bila a tile 27 la buna adamadenya baarakɛlaw olu n'a ɲɔgɔn kunbɛn ka taa se min ye jamanaw maa ɲɛmaw fo ka taa se diɲɛ tɔnba ONU ale maa ɲɛmaw kɔni ma ni bɛɛ n'a ka fɔ ɲɔgɔn kan ni ka se ka diɲɛ buna adamadenya ka se ka o taabolow lajɛ dɛmɛ jumɛn ni jumɛn kan ka kɛ waasa maaninfinw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. An lamɛnbaaw ni de bɛ dansigi bi dɔnkibaru la min lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Banimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.